Ah, dina yɛrɛ mɔgɔ min tun bɛ soli ka wuli ne ɲɛ mais sisan ne yɛrɛ bɛ wuli ka sɔrɔ ale ma wuli komi musokɔrɔba yɛrɛ ma wuli fɔlɔ i tɛ wuli ka daraka fɛn c'est pas possible pour ne ka taa nin ci in na parce que bi de wari yɛrɛ bɛ minɛ i bɛ ka pension ye donc n'i ye pension ta sisan tulu kan ka san malo kan ka san courant kan ka sara ji fana u nana ni facture ye donc c'est vrai facture fana kan ka sara ok donc n'o kɛra n'a tɔ tora wari min ye n bɛn'o di musokɔrɔba ma awɔ o ka ɲi o ka ɲi n bɛ taa o la joona yanni tile ka gan hey mon ami ça va calme mais ça faut être voilà on dit quoi ouais tu as bien rêvé ouais tiens Akadia ouais sur la kana folle là comme t'attends au chila quoi ne yɛrɛ kun bɛ ne ɲininka n solila ka don an ka bi ouais nana folle là la mère m'a wuli fɔlɔ ayi a ma wuli fɔlɔ ayi wolo a n'a fɔ baro cɛ la mère wuli e ɲɔ a wolo ka dayɛlɛ ok n'ale selila sɔgɔma a bɛ tila ka don ka da bon i yɛrɛ b'a tam e b'a tam n bɛ ka taa pension ta yɔrɔ de quoi comme léger ka wari jiginna ouais pension kan ka ta bi awɔ bi yɛrɛ de mercredi awɔ donc n kan ka t'olu ta donc n'o n bɛna du musakaw bɔ la i n'a fɔ malo ani sukaro ani tulu ani ji ni facture kan ya cɛ ne mago b'e la quoi ni seginna an kan ka kuma ok problème t'a la n'i nana dɔrɔn n bɛ sin kɛ an ka sira kɛ kelen siɲɛ kelen ne k'i bila dɔrɔn e bɛ ka taa yen fɛ ne b'i bila dɔrɔn ok an ka taa cɛ a kɛra fama ye dɛ e yɛrɛ nana i kɔrɔtɔlen don ka bɔ ne ma maramu ye dɛ maramu a ma wuli fɔlɔ de a ma wuli a ma wuli fɔlɔ wa cɛ kuma e bɛ daraka dun yɛrɛ jumɛn o la cɛ ni ma taa nin ci in na ka na n tɛ se ka daraka yɛrɛ dun kan'o ja la dɛ ok ɲama i yɛrɛ bɛ se k'o f'a ye o est ce que e tɛ taa comme ne bɛ ka taa yan fɛ de wa cɛ e bɛ ka miiri mun de la ayisa n kana n'i ka sira janya sa sira janya ko tɛ ne yɛrɛ y'a proposé k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ bon yɔrɔ n t'a fɛ ka don e gasi la quoi mais ni problème t'a la an ka taa an ka taa hali n'i ma se ni ne ye n tigi faamu dɛ ayi problème foyi t'a la sisan hali n'i ma se ni ne ye i bɛ n bila i b'i tigi ka ci la quoi i bɛ n bila sira la an ka taa problème t'a la d'accord n'i ko ten ne b'i bila gidɔrɔnda la i bɛ tɛmɛ cɛ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi e b'i ka ci bila ka taa ne bila a bɔn ci ko tɛ o ni ci kun don ne bɛna foli la problème t'a la an bɛ taa nin fɛ quoi cɛ zi non cɛ n'an ma lajɛ bi kɔni an ka dɔ gosi sinon a ma nɔgɔ dɛ ma fuma cɛ bilenman ka ɲi fima ma a tɛ ka foyi ladɔn an kun mais cɛ an ka jasa nin sira in mɔgɔ baden de bɛ se nin sira fɛ wala ni ala yɛrɛ ma ja non ayi mɔgɔ yɛrɛ ka ca nin sira in kɔnɔ a bɛ dɔ sɔrɔ bi kɔni non o to yen an bɛ gosi taw sɔrɔ bi kɔni ye non o to yen a ye na zoe bilenman ka ɲi fima ma ɲi bilenman ka ɲi fima ma ɲi ka dɔrɔmɛ 20 da dɔrɔn ka gagner 5000 la
dɔrɔmɛ 2 kɛmɛ 2 ana zo bilema kan fima mai ana la ka zo mu kana ka gain wa duru la ka zo dɔrɔmɛ 2 la ka gain kɛmɛ 2 la tanga dɔgɔ cɛ bi kɔni non bi kɔni fanga dɔgɔ ko sino amai ne parce que cɛ fɛn yɛrɛ tɛ ka foyi la dɔn a dɔn yɛrɛ la yake kun yɛrɛ Barca yɛrɛ ma taa mɔgɔ ka fɛn yɛrɛ tiɲɛ City e ma ko ya ko ne ata ku ti se u bugayo bi ti se woro mina la mo ze ku mina se non we mɔgɔ ka wari misɛn bɛɛ dun ka ban mais e b'a dɔn cɛ bi kun ne fana fɛn dɔ kɛ cɛ ni ne tɛ mɔgɔ bɛ se k'o kɛ e bɛɛ ma taa surun garitigi fɛn ka ko o tɛ ci ne ka n ko o tɛ Brest dɔn n ko Brest n ko Malien joueur baden de bɛ yen nɔ donc n ko o kelen de don ne taara n favoriser o de kan mais City ni Barca olu de ne ka fɛnw tiɲɛ quoi mais a tɛ tiɲɛ sa mais bi kɔni fo an ka dɔ gosi na dɛ bilema ka ɲi fɛn ma ye nin sira in fana démarrer mɔgɔ baden de bɛ siran an ka se ka dɔ sɔrɔ bi kelen don non ka cɛ fo an ka dɔ gosi bi dɛ dɔ filɛ nin na bilema ka ɲi fima ma ye cause bilema ka ɲi fima ma ye kan foyi tɛ voilà ko bɛ cogo di Voilà. Cɛ kibaruya jumɛn de b'i bolo Soje la bay. Di demai. C'est quand même voilà. kan foyi tɛ Oh, cɛ bitain. Ouais. n ka cɛ an ma foyi ye fɔlɔ dɛ i b'a position foyi sɔrɔ yen fɛ a cɛ ka mɔgɔ dɔ nɛgɛ ka na an fɛ dɛ Très bien. Terikɛ dɔ ɲɛ bɛ cɛ min na ka na tan. foyi yan Ko fɛ papier fila bolo. papier zone dɔ b'a bolo Intégrité n'a kunna. Mais ne terikɛ de. Ne bɔra ka taa bila 100 a taara fa ka passion de ta. ka taa Ni y'a n to masa. passion Awɔ. o de b'a bolo O de b'a bolo. cɛ cousin i pɛrɛn Plus de 700 et quelques. a to fara ka gɛrɛ dɔɔni dɔrɔn ayi a kana kunbɛn dɛ a to ka gɛrɛ dɔɔni N ka cɛ dɔrɔn o to yen mɛ san wɛrɛ min kan. An b'a san an bɛ wari bɔ a kun. An b'a tila cɛ. Ne b'a la nata. cousin fana Cɛ ne b'a client ma cɛ fana bon non ne bɛ taa ayi 30 an bɛ 30 an mɔgɔ saba de 30 wala ne bɛ 10 tɔ ne b'o ta quoi ouais ne ok problème t'a la sa ni n'a fana ma kɛ tan ne ka patron nafa ye jumɛn a bɛ bɛna la nata o n y'a faamuya o mais client bilema ma ɲi fima ka ɲi bilema ma ɲi ka zo dɔrɔmɛ 20 la ka gagne 200 la sharp joli kun a bɛɛ bɛ yan hali ni miliyari hali ni gɛnna miliyari a bɛɛ bɛ d'i ma mɔgɔ na ok a filɛ ɲɛ bɛ na yɔrɔ ɲɛ bɛ nin fana na yɔrɔ donc bilema ka ɲi fima ma ɲi attends off bilema a gagnera ne ma ɲi a gagnera 200 n ka 200 d'a kan a filɛ nin a ka wari d'a ma non a cɛ sasi bila bi dɛ bilema ka ɲi fima ma ɲi ka zo dɔrɔmɛ 2 la ka gagne 200 la ka zo dɔrɔmɛ 20 la ka gagne 500 la bilema ka zo 2 la ka zo miliyɔn 1 na yɔrɔ min na ni gagnera bilahi ni gagnera e yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya man kan ne bɔra ka jouer sisan ne gagnera mugan dɔrɔn de tun bɛ ne ni ala cɛ joli gagne ko ne ye mugan da ne ye 200 sɔrɔ imagine mugan multiplié par 10 o ye joli o de don o tɛ yan o tɛ 200 ne tilala ka 200 in da tuguni ne tilala 400 sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ ne ka wari bɛɛ lajɛlen ne ye 100 de sɔrɔ ka fara n ka mugan kan ye n ka cɛ sisan an ka jouer ba ye e taara joli ta ayi e t'o fɔ ne yan ayi ne tɛ pension wari don fɛn na dɛ n ko o y'an ka balo wari de ayisa faamuya sa sisan ni pension wari e t'o don balo ni fɛnw de la ani ji ni courant min mana to i yɛrɛ b'i bilo la o tɛ bɛrɛ ni bɔ o an bɛ se ka to tirikitɔrɔko la ten yan n'a wari don a ma ɲi n'a wari don n'i ye wari don an bɛ bugunen sɔrɔ n'an ye bugunen sɔrɔ min kan ka don du kɔnɔ an t'o b'o la e yɛrɛ k'a faamu ye ne ka c'est comme ni ne ye 1000 na sisan ne bɛ ni 1000 da i bɛ 10 millions de sɔrɔ 10 millions an ka taa imagine passion yɛrɛ t'ali wa kɛmɛ bɔ ka zo dɔrɔmɛ 2 la ka gagne 200 la ka zo dɔrɔmɛ 20 na ka gagne 1000 la mais terikɛ de namara ko t'a la ayi namara wa an kɔni ne ni début an fitinin an bɛ taa n'a ye namara c'est comme ça ne de namara voilà ka namara wa e yɛrɛ ma bɔ ka gagne sisan namara kɔni tɛ ni gana dɔrɔn a bɛ d'i ma de a ma se k'a fɔ ko ka taa ka ci ma olu si tɛ la dɛ ne 200 da 400 400 problème t'a la e yɛrɛ b'a règle dɔn ka ban ok
Okay. Amne. D'accord. Blema kay fima mai, blema kay fima mai, blema kay fima mai, blema kay fima mai, blema kay fima mai. Acha ata. Agena tu. No. Kamera ni Daka. Adaka. Sans bila. Sans bila le? Non, sans bila. Jeke. Awa. Afu buanya kan. Cena mana ni game tu mata nang orang zamere. Koro. Ibi sans ibi gas garga la jawe. Udah jangan baba ngam na bai. Blema kay fima mai, blema kay fima mai, blema kay fima mai. Sisa ema drome muganda. Awo ne keme fla soro. Ka keme fla soro. Ka kila ka keme fla da. Ka keme nan soro. Oh ni wakile ndu. Ni wakile da. Nan ne soro wanan. Ai anga koma ale bitali se ama ko tla ko ai ko ai sa kon bia se frama ko tla ko ame million fra dion million fra wata million fra na jo tanga senga ba tanga do di de kana je doro warda blema ka mama ka gedre fra la ka gen wa fra la ka gedre mo la ka gen wa durula blema ka gedre wa kilina ka gen million fra la no tanga do blema ka mama ai baga na gazga la afai ka sigara kasiraga blema kan ni blema ta ere ka suma ay ina bara fa ni biga regle fa na fa na ga zu donc ni blema soro ere ay ni gana fo chien fla blema na donc ni blema ta I gana ni fimata I parira ni ne wakle nda ama fo ko ne be gan million kelen la million fla ka de brick ibo war dama foloru awar ay anta warta ko aflani e ba dano dron atata ro abiki war dalmi ki nyana zubi kake sino warta bla post ko ka be zure ka chok mai ma danela war mai ma ne ta dale war da doro na ni gana aga amma mai rela ko ni e ma ga sen fla afle war fla ni gana iga million fla be bo adaka ale dima ni fana perla ni fana be bo anfe kana dana boulet ani rougi igala yala ba be expliquer fo anya farara ya famia okay d'accord blema kan fima mai ada igi garsga la jora ngate kana sisire atanga ke fe adro demnata oh Tia. Gana. Ay nga warti kana. Ka war dama. No, ngate garsga bila. No garsga bila. Ya debrik. Ba kilna ga debrik ta. 2 million. Maro ibaro ni o da be julla. Ga 2 million. Voilà. Sina afla ni re jama ni fara bala. Ni be zula e yo nga black ni mara fala pour Mena ay sila ali ga zuna ni 2 million zue sa jama fla ni jama ni ame 20 million dina e sa ga sa fala na re mina akili jaba ko na mina akili jaba ay ba sa ga jaba mare abe na nga chala ngani nega chugo bela ngani sui kwa soutenir sa ne bita so kwa ni sufe ben so ame work la kwa ame don ni me wafla yoro ya kli solo sa de jega banna ya kli bala bitigi batigi ma turu bana juru jojo le bana no be bo million flena julbe to amulu wa mo bila si mo mo juru ko ambo sara don non jagwa ta ambo sara on gelem ay sa jagwa do sisa pour ga nga nafa baso ima me che wo jama fene wa bula jama frile nga che o de mali beta en 3 fois o on kele milliardaire jama beta en 3 fois o mo za nga tani ni million plania bitsi ale e ga dépenser beaucoup mate en ne farale nyoko la nga men classe 100 million kileng o juli o che ta ba nga jouer anga jama ni million fla soro million fla am to di la mer ma xaw ke ga bolo la deme million ngi di la mer ma million ngi di dinama imso pari muso ka pargon ta ba e agli kan jama na we juma sisa ni te million fla ya nebna o danga ninga pension wari be farale nyonga no kra ne be gain julla nakadiya al jama amba ta di man nakadi tabani amba di bitana o ya reperni
anga ko magere Jama, o mo ya kele jama. o iga fanta ban le peuple. Ok, Jama ani million fla. ok, d'accord. Ani jama. 20 millions de beni mono. Ay, yo, ay de 20 millions de beni mono sisan. Jama flene. Ni gaina. Jama be dima. Al na ka ami ga 20 millions boka dima. Al na ka dia. Flene 20 millions flani. 20 millions be. Man fama. 20 millions be dima. Ay de ga waria. Voilà. Donc jama flene be dima quoi. Voilà, 20 millions be dima. Kakla ni dima. Al na ka dia ma table dima bitana. Ibi ni ga du nai. Tanga do. Anga daga tukuni. Okay. Okay, blema kan finga mai. Ni ta dran jama tere. Ni ne kaina wenkele ka. Ni gaina dron. Ali sagi mi sagi yere dimanche kini. Aflene. Iga jama flene asampe. Ate jama ma to ro na. Ay yo bla kala bla yo. Ay jima. Patron fem. Patron. Terge, muy zoro. Wasiga. Patron fem ka sagindia. Patron. Sagindia. Wasiga. Sagindia. Aw nga janga siga o kili. Wari. Sengele. Anga siga o kili. Ay to jugo kele no. Aisa. Ay jugo kele no. Jugo kele no. Yo kuzen yero on diri wati la bi fila ma. Aisa. Ay jugo kele no. For agena single dron adama. Kuma yo kuzen fa kana mo. Ni gara am ta de kuma gata mako. Se kuma i kuzen fa kana mo yeda. On dira te ko ni. Ne ba don sa ni terge do atena famu kili nga dron. Atena famu zere ngi be farana yana ka damne. Kele dron ay sa kele dron no. Nya ko ni kele for ay wari mu dama. Am dira se apra nga wari mina law. Donc patron ay ta dore ni ngana ni ni ngana na ide ita ta mo ay ngana mo patron ay wa fa dore mo ay wa fra blema kai mama ana zakala ana ga lelai kaka fata ba yoro ni kele kaka tingala patron mi yo kuzen fes koro ay na ze bro ale ga ta fe kwa iga to mo ga ngafela Jo ni ga moto ta ni ga felo ta. mi yo kuzen fes blema kai mama mina war do ta so na. patron ga to wala ay ta war do ta ga to ana ga ze blema kai kaka fanta ba yoro ni kele kaka sigintala ya sudura ay na ta war ta so na Mina ala ne sarawi. Koro ga pension wori ne na no do sugula koro patron ay nyama sa aya dan ta ga tuguri nyama ngache eze ante bitare blata antoa ngache kile ganana che tawal anga bitabla patron tawal anga bitabla anga u anga ta fesra badala tendo patron ay keme fladian sa keme fla anga ta patron ay ma fra na pena anyama patron interega itila kana sa una ta itira te worta kana nga gait kuni ne saragoi nimnan ko kitugudi afoni ne kele kana pension wordo anga bolo ananga ji ananga kuran kana wordo fima mai blema mai masa neven ko kitugudi ala ne mara ni danga tene ko ne te bara l'exe sara l'exe ka pension ko ne ka to ta kana du balo ne nano do sola no danga be no ko ne taro fem ne la boni sira en febi ne taro ne sira ka joan to yambi ne mna ta mu foso ala patron itira igani blanjo na ban ngata jo la bla ya sa voilà
ikoni cɛ bi jara dɛ ka cɛ ko wasa dɔɔni bi wasa dɔɔni bi ai bi jara dɛ an ka taa cɛ ka cɛ o dɔ ye ko yɛrɛ b'a kɔrɔlen ka cɛ k'an kun tɛ foyi sɔrɔ an ka taa bani cɛ an ka taa ni yɛrɛ kɛ sisan an k'an yɛrɛ ta Allah. Could be mine design. Ni gere era juga beta. Kata gere nga fana gere. No. Alte songa mo kun walla. Alte songa mo kun. Zulba. Te ko bjogot. Koga. Kere nyele no we. C'est une potion. Il y a le nouveau. Tiens, Fantin est du galin fla wala dara. Il faut dire. Muso ka fɔ ko jamana jalen don. Kuma. O bɛ jira ko a gɛlɛyara yɛrɛ de ko an cɛw kan ka mada nin ko la walayi. O m'anw fana denbaya balo na o. Chokmɛn. Ouais, laban. Cɛ ko bɛ cogo di? Walayi kɛnɛ kan. I bɛɛ ɲɛna. Cɛ a kan sa n'i sigi sa an ka cɛ ouais walayi ka fisa. Ma. Ça va? Quoi? C'est le mot. Ouais. Ça ɲuman dɔ b'i bolo yan bi dɛ. Walayi ma an ka cɛ. Yanni saga b'a sen kan dɛ. An ka cɛ. Waati. Nin bɛ misɛn dɛ. Cɛ ka cɛ i ma tɛ sigi yan. N'o tɛ fantan tɛ yan. Fantan yan. Walayi. Ok o to yen sa bin joilen de don n ka cɛ. Ko di? N bɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ kan fo nana ye. Ne ka cɛ. I ka cɛ don a ma se yan. Non wala a ma se yan fɔlɔ. Non a ma se yan fɔlɔ. Cari jo fu ale to yen sisan terikɛ. O to yen sa kuma caman nafa ka dɔgɔ. Trop parler c'est la faiblesse. Tile minɛ dɔrɔn i ka taa fɛn na. Voilà. Ka cɛ san i ka n tɔ bili. Hali cɛ ye. Ne yɛrɛ kɔ ten. N ye ne fɔ n ko ne tɛ mɔgɔ tɛ nin kɛ. A banna. I ye tirimɛ de ye sa. Taa sabu na ka cɛ. San. Ka cɛ taa sa ka ne. Ne kunna di saga in ma saga in na sa. Saga tun bɛ yen. Cɛ n ka cɛ bi kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi n ka cɛ an bɛ se ka taa nin don fɛn dɔ la ne m'o fɛ yan n tɛ fɛn na parce que ne hakili bɛ min na i b'a dɔn ne hakili bɛ 15 000 de la parce que kibaruya kun b'an kun an ni cousin y'o fɛn pour que cɛ ka se ka jouer donc cɛ yɛrɛ jouera 3000 la donc sisan n'an ko k'an b'a tila cɛ sisan an bɛɛ tɛ 5 000 yan mais ne fana ye patron ye an ka tila tɛ dɔrɔn ka cɛ ne ka nafa ma dɔn ne ka bɔ fan t'o la donc sisan an bɛ awɔ an bɛ ou bien soit an b'a kɛ cogo di? A bɛɛ fara ɲɔgɔn joli? A bɛɛ farala ɲɔgɔn kan 3000. 3000. Awɔ ani k'an ka kɛmɛ wɔɔrɔ fara kan. I bɛ 1500 ta. Mais ne bɛ 1500 ta. Ou bien an k'a kɛ ten. Mais o la sisan an bɛ cousin ka part kɛ cogo di? Cousin ma an bɛ 1000 d'a ma. Ka 1000 di cousin ma. Parce que ale de nana ye quoi. Ale de y'a nata o. O ma ca? A ka terikɛ de don. Ok. I y'a jate. 2000 min b'i kun i b'a di yan ta. 2000? Patron ne tɛ ye ni cousin de faamu dɛ. Ne ma faamu fa. K'an to fɛn la ne 2000 d'a ma. K'a di cousin ka taa n'an ka 2000. Ayi ne bolo a y'a d'e ma o. Ayi. An ka cɛ kɛra baara ye. Cousin ka taa n'an ka 2000. Waati min na a y'a di ne ma. O de kama i teliya ka taa sinon ninnu n'a den kɛ ale kan ka nin ɲɔgɔn ye an ka fɛn jate bɔ mais taara comme a taara n ka 2000 de ma taara jɔn ka wele tan. Cousin bɛ se k'o kɛ cogo di? An k'an ka baara bɛɛ kɛ i ka n'an ka plan fɔsɛ i tila ka taa n'an ka fɛn bɛɛ. San y'o de d'a ma pour que cɛ ka na taa. Non jɔn ka cousin ye jɔn.
Ah, cɛ baara yɛrɛ ma daminɛ. Ayi non cousin na nga wari o se ka kɛ cogo di ale se ka taa n'an ka wari o an ka appel ta bani cɛ yɔrɔ o cousin tɛ ka appel ta non a tɛ sɔn fɛn bɛɛ fɔ non fɛn bɛɛ fɔ an ka mɔgɔ ta an ka mɔgɔ ŋanamu e fana k'an ŋanamu o se ka kɛ cogo di patron a tɛ k'a ta dɛ mais sisan i b'a dɔn an ka ye min ye patron comme i ka cousin de don i b'a yɛrɛ dɔn wa i tɛ n ka 1000 di yan ne o nin ne ka 1000 d'i ma cousin taara ni 2000 ye donc ne ka to ten tɔ ayi patron o tɛ quoi wallahi mais i m'a faamu comme i ka cousin ninnu ne t'a yɔrɔ dɔn sisan e b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na Ayisa e b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na sisan wuli an ka taa cousin ɲini an k'a kɛ ten parce que n'an m'a kɛ ten an tɛna se ka taa ɲɔgɔn na cousin tɛ n b'a dɔn cousin an tɛ se ka cousin to tan tɔ e yɛrɛ b'a dɔn an tɛ se ka to ne b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn n'a ma sɔrɔ yɔrɔ min na n'a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na n b'a dɔn hali n'a ma sɔrɔ tile kan na n b'a dɔn sufɛ an bɛ se ka coincer yɔrɔ min na ne b'a dɔn su o su a bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ taa thé min yɔrɔ min na n b'a dɔn n'a bɔra ni y'a sɔrɔ ni 1500 fɛn d'i ma 500 ale ta ye e b'a dɔn ne jɔrɔ na ko ten ne to na ko ten cousin sɔrɔlen sa an kana n'an ka wari yɛrɛ dun sa yan'an ka sa parce que yan'an ka se n'an ka wari dun ka ban n b'a dɔn mɔgɔ minnu ka ca sɔrɔ man di a t'a kun Nga cɛ fusu tɛ yan bitigi taara misiri la o ko f'a ka jigin wallahi an ka bila la sɔnna bɛna santere kɛ ne b'a dɔn a b'a jan ko a taara misiri la n ka cɛ misiri waati de n ka cɛ i ka sara tɔgɔ Bɔtɔma awɔ Bɔtɔma ça va ko bɛ cogo di ko kan e bɛ école la tu fais quelle classe 9e année ah ouais an tile kan ɲɔgɔnra a dɔgɔ kan jumɛn mɛ kan fɛ soli saba o kayi barika Timba bye i yɛrɛ bɛ serilen na bi dɛ bi ma nɔgɔ dɛ sinon ni yɛrɛ ka saga yɛrɛ ne tɛ fasa la ale b'i tutula mɔgɔ waati cɛw ni sigi ni sigi a ka fila fɔ komi n terikɛ ka ko i ye n bila dɛ o kuma mun ye i m'i bila dɛ i de kun ka ca wa i tun bɛ ka ne wele franchement ni ne bɛ ci la a ka di ne ye ne kunkolo ka lafiya de quoi mais e yɛrɛ fana b'a dɔn e ka di ne ye ne bɛ se k'e to yen cogo ni ne m'e wele o fana kɛra gɛlɛya dɛ e ma ne bila ok sinon à part ça plan bon plan ba tɛ yen aw bɛ gɛrɛ na yan nɔ fantanya de bɛ n'a ci fantanya yɛrɛ a bɛ nɔgɔya an ka di ala ma i ni foyi ma bɔ wala ne ni foyi ma bɔ bayi ne yɛrɛ kun bɛna ci dɔ f'e ɲɛna ko ne ka lɛgise ko k'a bɛna ne ci sini sugu la n'ale ye ne ci ko n ka taa n dɔgɔnin dɔw ka fɛn dɔw san komi da sera ka ban ni n taara o fɛnw san o warimisɛn tɔ an tɛna n'o kɛ ka fɛn dɔ san an tɛ n'o kɛ ka fɛn dɔ san o di ne yɛrɛ ma e yɛrɛ b'o dɔn n y'a mɛn n bɛna di voilà hali mugan t'e bolo ka di ne ma ne ka taa sibisini san bi bon an bɛ tila k'o ko jiri sa komi n yɛrɛ n gagné fɛn dɔw la mais a ma se n k'olu f'u ye quoi n bɛ tila ka surprise k'i la awɔ i ka di n ye parce que i ma n'i bila fɛn fɛn la i b'o kɛ o de ka côté voilà o de ka avantage ye dɛ voilà sinon e yɛrɛ b'a dɔn o kelen don kaizen don a ma se yan fɔlɔ de bon ne yɛrɛ nana sɔrɔ n ye lebu ɲininka k'a tɛ k'a ma se yan fɔlɔ ne t'a dɔn fɛn fɛn kɔni y'a sɔrɔ sinon a ma deli ka ni heure kɛ k'a sɔrɔ a ma se gɛrɛn na fana b'a la ka ne yɛrɛ to voyage la heure bɛɛ ne bɛ kaizen wele n bɛ gɛrɛn na n'a fɔra ne yɛrɛ nana fɔ ka gɛrɛn na ne ma foyi fɔ bon e k'a la a fusugulen dɛ i content heure i bɛ taa sɔrɔ ale diminen de don heure la awa ni saya yɛrɛ de ka sɔrɔ
E ma fɔ ne ma k'e bɛ taa ka na. Oh, très bien. Ne ma bɔ yɔrɔ in na. Ja ne kuma ta dɔrɔn foyi ma yen ka cɛ. Ne taara sɔrɔ ne tanti bananenba kun bɛ yen ka cɛ han. Ne taara no ne yɛrɛ bɔtɔ e ma ne nisɔn ka cɛ ne nisɔndiya sera. E kun k'e bɛ taa wari ta so kɔnɔ. Ne bɛ taa wari ta kɛ. Ne kun man k'ali 200 segin o ma sɔn k'o segin. Ma sɔn k'o segin. Wallahi n'a fɔra ko Lexi ka pension ne y'o ta ko n bɛna taa malo ni tulu ni fɛnw san han. O ka ca ne bolo yen nɔ hali 200 ma sɔn ka di ne ma. Cɛ yɛrɛ cɛbakɔrɔtɔ e bɛ sɔn olu ka taa ni ka bilen cogo di? A ma kɛ yɛrɛ jɔlen ɲɛna de k'o ka taa ni ka bilen. Non ne ko i k'a kɛ o kelen ye. Kelen cogo di? Ninnu fila ne bɛ se ninnu fila la cogo di? C'est comme a kɛra ji bɔnnen ye c'est bon ça ko in kɛra ji bɔnnen. Ji bɔnnen nin ye tasuma bɔnnen ye ne kan. Ne tɛ ka se ka foyi de faamu aw tun bɛ mun de la parce que kɛse fari fagalen don mun de kɛra. Ne taara kun min na ne taara jɔ. Nin ko in tɛ se ka ɲɛfɔ koyi nin y'an yɛrɛ dama ko de ye Fati. Aw dɔn nin tɛ musow ka ko ye. Kaiser mun bɛ yen. A tɛ se ka ɲɛfɔ quoi. A ye dɔ fɔ kɛ. Bébé mun kɛra. Lebo tasuma ɲini ka na ba ye tasuma ɲini ka na. Wuli ka tasuma ɲini. Min kɛra o tɛ se ka fɔ a. Cɛ o y'an yɛrɛ dama ko de Fati n y'a f'i ye. Heure bɛɛ m'a f'i ye n yɛrɛ to ka ne ɲininka. Yafa ma. M'a fɔ n ko olu. K'i ka yafa ma. I b'i to na ne b'i bila a y'a ma. Awɔ yafa ma Ala kama. Ne bɛna aw ɲininka ko kelen na o. Ne ko ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i bɛ kɛ cogo di dɛ? Ni danga bɛ mɔgɔ kɔ. Awɔ. Ni danga bɛ mɔgɔ kan hali i tɛ se ka dumuni kɛ hali i sen n'i y'a da sɛfan kan a t'a ci. O de bɛ ne kɔ ne ta y'o de ye n y'a faamuya sisan. An dun tɛ taa sɛfan kelen san an ka essayer Kaiser. Ayi a ma se n'i y'a mɛn i bɛ siga i ka danga la i bɛ taa essayer don ne sigalen t'a la quoi. Ne t'a dɔn ne sera ka taa n jɔ ni nin wari in ye yɔrɔ. E taara min? Ayi a tɛ se ka ɲɛfɔ. N ka cɛ i b'a dɔn ko ne ma tila n ka ciw bɛɛ la. Fagala don. Parce que Esa ne bɛ ko ne taara n tanti bila clinique la kɔfɛ carré na. Clinique la suguda kɛrɛfɛ dɛ. Ne taara n tanti bila yen de Fati ne ma sɔn ka fɛn f'i ye de quoi. An ka taa tan n'a ye. Ayi tantu a ma ɲi m'i ka foli la s'a ma s'a b'a dɔn min kan taa fɛn dɔ labɛn dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sufɛ y'a mɛn. Voilà. N ye ci min fɛ n bɛ tila k'a gérer wa. N ka cɛ n bɛ tila k'i ta sa n bɛ tila k'i ta ni Lebo nana quoi. Awɔ n'a kɛra cogo min. Ni Lebo nana an ka cɛ o kelen don. I ta quoi. I b'a lajɛ n'i sera ka 200 de bɔ sini nasɔngɔ quoi n'i sera ka 200 de bɔ. I y'a mɛn i b'i jija o la. Awɔ lamɛri bɛ yen ka ban. Ala ka nɔgɔya kɛ. Awɔ i y'a mɛn Ala ka dugawu. Bébé k'an bɛn. Kaiser kuma mun ne bɛ yɛrɛ? Ne tɛ ka se ka foyi de faamu e n'i ka cɛ ka bi ko ninnu na parce que ne kunkolo sufɛla de quoi. I ma ye wa? Cɛ ni min bɛ a taara k'a bɛ taa so ni min bɛ a y'a fɔ an ɲɛna anw yɛrɛ dama dɔrɔn de bɛ gɛrɛ kɔnɔ yan. Lexi fatulen sisan. A ka pension de bɛ to ka an bɛ to ka pension ta quoi. Donc nin kun ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka pension ta. Donc ne ye pension ta. Ne bɛ ka na ni pension ye so. Donc ne nana sɔrɔ ne ka cɛ ni élément dɔw jɔlen don quoi. Donc ne ka cɛ yɛrɛ gagné na ne ɲɛna. Élément jumɛn? Awɔ minnu bɛ marasi da man ka ɲi. Kaiser so cira pewu. Ne ka cɛ gagné na quoi. Ne fana ko n ko ne bɛ n ta bugun quoi. Donc ne tor'o de la dɛ ne ka wari bɛɛ. Kaiser. Ne de t'a dɔn n bɛ taa n ko min n bɛ taa n ja min quoi. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min sisan ne ni saya de ka surun. Ayi Kaiser i bɛ kaburu dɔ yɛrɛ de kɔnɔ ta parce que ne yɛrɛ ɲɛ bɛ la position min na ne ye nin dafa fila dɔrɔn Kaiser walahi i bɛ taa o de. Kaiser kore bɛ ko in kalama. Solution kelen dɔrɔn de bɛ na. I bɛ taa kaburu dɔ la i bɛ sɔrɔ ka alimami wele. An ka cɛ sabali sa o ye mun ye. Ayisa i jɔ sa. Mɔgɔ bɛ ka sigi kan f'i ɲɛna ko. Kaiser o bɛɛ ka suma sa n'a tɛ so kɔnɔ. A ye taa sigiɲɔgɔnw wele ne kɔni b'a dɔn n'i ye nin dafa fila Kaiser u b'i ka saraka bɔ i ɲɛnama. A yɛrɛ bɛ ka ne kunkolo sufɛ quoi. Ne yɛrɛ. Ayisa i sigi sa i sigi.
Fima kai jema mai. Fima kai jema mai. Cera kai za kumulo mai. Tie. Mo olu ba dabri ne de la ka tan baga war bedu sugu ba kono na. Kori nunu be ko in kalama. Oh. Bibi ko kale gaina war mina. Kabine kila ka. Sigo tega kono. Mais ini fu mai kuma kai tare mun ni yongo che amana kuma fu ante kuma mutu ta we bena ne le taso betam baga shura fana ko nyana wa suno fi maka ye diemo mai mo be na on sore ya on tara